mogolu jigitiga samanisa sama maruto sate jonto yara suru maruto sate jonto mogolu jigitiga samanisa samanyine sayama maruto sati jonto chiati maruto sati jonto sayama maruto sati jonto ala ne be wole ko be fensin jel ni losu dibikuru ngana ne ta do ne fana ta do deni be ko som na ne ta do yele même masai yele même masadi kami fajar lewuli ni hakuri ka jindi flamunya maram ani bintu maram ni bintu adu forani ni ka kisati flife ko unu bebe fatu dumile ne kami bintu masadi jera ni hakili ka jindi nato ni hakili ka jindi ni talu fefe bulu gambe kele fele fiye ne do fo itende bange baka kan ne furuke o ne do ni ko sabula ne ka ko bere bo na e ko so fo ne ka wuli kan jo Which na mura message sigla ya de na mura jole ne ko ba o le pesa a ti ama fi ko so ala ba na ni ne ba na ko ni ga kuma me ite siga no na wala kan ko nem na do bona sira la no bi na ko fo mara di ka so ne te sega sigi ne kuma bela de fiye ndo ya ko mana be ka ko Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer.
Mariam. Nana sonama. Ntena taki to ikele na ple. Yame. Kana joro kana hami. Ni Gawusu Kulibali. Ne te taki to ikele. Yame. Ya dɔn ko ne ti ma ba sɛgɛnna ne fa bolo i ka n'i terike tɔɔrɔkɔ nin bɛɛ kɛ ka ni maɲumantɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛ e ma ne ba sara kɛ dɔ wɛrɛ ye fo ka tila ka n'o bila ka na village la e y'a bila ka na mɔgɔ min fɛnɛ fɛ yen nɔ o tigi mago foyi t'a la a tɛ dumuni d'a ma a tɛ ji d'a ma a tɛ safinɛ d'a ma a tɛ foyi d'a ma n'a bɔra siyɔrɔnin kelen na o fɛnɛ ye dɔ ye n'a ye siyɔrɔ d'a ma o fɛnɛ ɲɛna mɛ ne ti ma ne bɛna n jilaja ka baara kɛ ka n ba bɔ nɔgɔ la ne bɛna dusuri ta ka baara kɛ walasa ne ba kana na sɛgɛn fɛn fɛn a ye sɛgɛn fɛn fɛn kɛ a kana na miiri a la tuguni a kana hami sɛgɛn in na tuguni fo ne ka baara de kɛ n bɛna dusukolo de ta ka baara kɛ ka n ba bɔ nɔgɔ la ka n ba bila ka taa Iji la k'a yɛlɛ a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Mariam. Gawusu. Kulibali. Mariam. Ni ma fɛrɛ ne bɛ kaso la ye. Ne Gawusu bɛ kaso jugu kɔnɔ. Mariam. Ne bɛ mɔgɔ mun cɛla ye. U taara ne bila mɔgɔ fagala jugu de cɛla. Wa u t'a bɛɛ ban ne dɛ. Ako. Kulibali. Ne ka baarakɛla Ako. Ako bɛ ne nana sɔrɔ Ako b'o kaso in kɔnɔ ye. Ako ye mɔgɔw sara k'u bila ne la. Ne bɛ nimatɔrɔ de la ye. N bɛ sɛgɛn de la, n bɛ hami de la, n bɛ kɔlɔnlafili de la. Hali dumuni o tɛ ka di ne ma kaso. Ako ko ne de kɛra sababu ye n'ale nana yɛrɛ sɔrɔ kaso in kɔnɔ yan. Ko ale tɛna to ne la. Ne nana sɔrɔ Ako kɛlen don ka kaso ladenw bɛɛ k'u lamuruti k'u bila namara. Sisan n bɛ min ɲini i fɛ i nana nin wula in kɔnɔ a diyara n ye. I teliya Mariam, i teliya i ka taa fura in ɲini i ka taa n ka saraka in bɔ joona n ka bila. Mariam, i teliya. Mariam, i teliya. Soulja Music. Mogolu jigitiga samanisa sayama mamaruto sati jonto chiati mamaruto sati jonto sayama mamaruto sati jonto yara suru mamaruto sati jonto mogolu jigitiga samanisa samanyine jigitiga samanyine Alante ne kɔ ye ɲɛ la ala kɔ in filɛ nin ye a barika ala ye koyi walayi ne Mariam ne tun b'a dɔn ko ne bɛ se kɔ in na yan
nganta do fen o fenidu a barika la ko ne nye dara ko kan ko min ko forade o yere de ni ala ni che ala ire kasano ala de se koy de koy ala ne ntige fla joyi mi kungolo fantan bantan kono nyente mogola kono kasikanko debe katan furuke de deme ala ni furuke duwa de tien ala ni furuke la batoli de tien akadinye ikan deme ikasra jeli irana ngatan che deme ngatan furuke deme furumuso duwa no de tien furumuso bara no de tien ala ne be sira min kani ala kane ka sira noya pai yiri min kun fora yiri yere de flani barika lay ko gausu ika maramundo nya yiri nyela yiri min kun fora yiri ni yere de flani ko gausu na lasa na mametani yiri ni amina nganya ma ya kura ngotuguni anandi musuni na lasonama mbolo dara yirika kasoro mama me kan décourager kone kanana na le fleni fleka yiri so ala bari samanine mawabalu samanine Mogolu, jigitiga sayamanisa. Sayama mamaruto, sati jonto. Chiati mamaruto, sati jonto. Sayama mamaruto, sati jonto. ala ne be wole koy be fensin jel ni losu dibikuru ngana ne tado ne fana tado deni be poso na ne tado yele même masai yele même masadi kami fajen lewuli ni hakku be ka jindi flamunya maram ani bintu maram ni bintu adu forani na ni ka kisati flife ko nunu bebe fatu dumile me kami bintu masade jera ni hakku ka jindi na to ni hakku be ka jindi ni talu fefe bu wa ni be ala dini biseka daire dini flama jurana ige hinola fe karu sorole ni be dili ige hinola fe maruso ili masai mehine ni be dili fe hanan sorole Tifo Saya sera kolola saya mase togola ni saya mase togola nekati janasa Mama chacun vient jouer son rôle et s'en va. Tidjan Tangara,